ila na keri tabulu ya laba e ka kuma tabulu be ke kalini bana kalini chaya o te fentan ni islam ya la halu ya sore bi kali chende ka o aya kuma kambe mi mani don ba chama yo fo e kalini kamunu bina mo datte ndoro kuma te mesrafe kasura ima dabo ki kali akko kelika wal may ma dabo ki kali akko kebaliaka wallahi kon nana idati kuma te mesrafe nday makali ni kirengere nay duskuna fasar likala do dore faraka o jumay we i kali i hakla ko ko imbeti e ma do temena ka do e kali ko karsa do nga soni bora ya soro e kali ko mindo hotel don ba do yo faraka ko ya dama dia tabulu bana dina indu harajuta kono te kunta kono ka ko ke karata tata fu atsiga waliya innobe mine ko bela o dina tesla mayo nga ne alay mi noya li fana dade oyi o amami noya ka sero mina sirate mabulu ko noya ka so yoro ma nga ayre ko inge chumina gele ya ta kono ko min tsiga bara ya fa kembe fen chama ma femunu ni adama ya talaundu adama ya talay ko chamay ala ya fambe o chama ma o doy kuma do psiga kalite hatta islamiyya damnina jahiliyat bokma jahiliyala ma chama udak be fili ku kale ko bulula parce que lu kun dilimbe o bu kale bolde la ka koro nu ya ke wire bitla ka mone wire koro anani min keru da kono o kuma sira ala kira sallallahu alaihi wasallam ko ala kira ko ni min da flaka ke ki ka fo la ilaha illa allah ka alaka kilibandia ko segi alama ala kira yo fu sallallahu alaihi wasallam o be ke sobi ka kafara aw kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam wana ku alati aw min bil lagwi fi aymanikum ku alati amine lagu de koray mi kuma min kala turaka kuma kala mate ani diskute yon fe annana ida kuma te mesrafeti walma biski e rabbi ikale ko dode ni feinta ira bitla kana ablale abla rola so e kale ma ore maddu ya karsa ko ki kale ko ayata e yele madura inna soro e ja ere de kun Allah sa ko yawal mayina na abla ko ona yona wada madiya la kale ni munum binna kasoro qasdu yere te ben kale ala la ka fandeni ngoinge wal ma men kale ala la ka fo min ngoinge ni duskuni ne amanna usrafe bana ona yona fewara ubsiga do lagu kono kalini sirafe mini anda sira mi masante kili wallahu ta'ala a'lam walakin yu'akhidukum bima kasabat qulubukum konga ala ba mine de jumayma aduskum mana mimbara kore duskum be kalini o kalina ere de adaba kama kan ganiyete duskuna ki kali alala ka foni netini ngomas nanke bana ni imago joro ko kella kafara bi wajibika kalini kafara wali kalim fungani ngoinge ka ikale iduskuna nef duskun faramben neka ka foni bin kalini ngoinkelika akera ikale kibi mablagu do di doma saw ikale ka fo kibi doka kudo finance i kale ka daba kama ki kale suna nga sasa ita afika kebli bana ni adama dia kale kumin kelika ka daba kama ki kale idusku farambi ne ka ko ala be anno mne wala de bana nga don ko kale ni te gwanza en kale ni te fui ngara kale ni ke tlungela do be ala kale ka kale ala la ka kale ala majam kauna ka kalini gelon ke kula na bitla ka ko keti uteke farabo mogo te kalini kalingaina mana o chemai ni kalini ko ni duskun faraka iba akuboroto ibe ke farabo o nga ama kalini wala munu nambulu ke anyo nyefo ya dunga ngo olutala
sharia te kalini fɛn o fɛn jati kalini an yɛrɛ bɛ kalini minnu dilanlen don an fɛ yan dɔw b'u kali u ba la dɔw b'u kali u fa la dɔw b'u kali kaba pɛrɛn na dɔw b'u kali u ka lɔgɔma na dɔw b'u kali u ka diɲɛlatigɛ la dɔw b'u kali ko nɛgɛ ko ni tiɲɛ tɛ ko nɛgɛ ka k'a sata ye o na n kɔni ye n yɛrɛ tɛ don n tɛ ka don lagu yɛrɛ kɔnɔ n kɔni ye kuma lankolonw ye ten dɔrɔn manamanakanw i b'a fɔ de ko nin ye manamanakanw de kaliniw tɛ o kaliniw tɛ sɛbɛ kumaw tɛ an k'a fɔli dabila nka n'a fɔra ko manamanakanw don a kɔrɔ tɛ ko jurumu fana tɛ sɔrɔ a la dɛ parce que a tɛ bɛn maa k'i kalin foyi la fɔ a la o de ye kuma ye min sira dira silamɛya la kalini sira fɛ n'i b'i kali ala de la alakira y'o de fɔ sallallahu alaihi wa sallam ɔ mana kalini bi ye o la k'a fɔ ala bato de dɔ don n'i y'o bila ala kale dabila ka fɛn wɛrɛw i kale fɛn wɛrɛw la hali ni fɛn ɲumanw don a tɛ bɛn hali n'i kale mɛlɛkɛw la walima minnu b'a fɔ a bɛɛ ni muhamadu cɛ maa tɛ kale alakira la o sallallahu alaihi wa sallam o tɛ sahabaw jogo ye o tɛ sahabaw ka kuma na o n'i bɛ nin fɛn o fɛn ci ka bɔ mɔgɔw da a bɛ dɔ kan mɛn ten ko o hakilila k'o ye kira de bonya tiɲɛtɔ ye f'an k'a faamu ala bonya bɛ kira yɔrɔ ka tɛmɛ diɲɛ maa bɛɛ kan fɛn o fɛn n'o ye gasi ye ka ɲɛsin ala ma kira de b'o kɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan bana n'e ko k'i b'o ko kɛ ni kira yɛrɛ ye i ni kira tɛ ɲɔgɔn ye sirakaw la o i ni kira tɛ ɲɔgɔn ye sirakaw la e m'a ye minnu ko isa ye ala den olu yɛrɛ bolo bonya tɛ wa ama isa y'i sen bɔ u sen na o isa ko k'ale ye min f'u ye k'o tɛ nin ka sɔrɔ olu yɛrɛ ka jate la u bɛ kɛ isa de bonya wa a b'o cogo kelen de la maa o maa n'i bɛ fɛnw danbe ka taa alakira ma bi sallallahu alaihi wa sallam kira ma min danbe ka na a yɛrɛ ma kabini ala yɛrɛ ka khasɔyisiw la bonya ko minnu ɲɛ bɛ sin ala ma k'olu bɔ ala la k'u ɲɛsin alakira ma sallallahu alaihi wa sallam ka miiri k'o ye bonya ye ka ɲɛsin alakira ma lahara i bɛ kungo sɔrɔ dɛ i kɛlɛbaa fɔlɔ o ye alakira yɛrɛ de sallallahu alaihi wa sallam ka d'a kan ala ka tilebantiya bonya tɛ maa yɔrɔ ka tɛmɛ alakira kan sallallahu alaihi wa sallam maa caman bɛ ɲinɛ nin yɔrɔ de kɔ a b'olu ɲɛna ni bonya in kɔni kuma bonya ni kan in n'a ɲɛ bɛ sin kira de ma wala lahara kira bɛ jɔ o kɔkɔrɔ parce que kira de bonyana la kira si tɛ yen mɛlɛkɛ si tɛ yen min b'i kun don ala ka bonya kɔrɔ a tɛ yen ala ka bolu de yɔrɔ ka tɛmɛ a ka dafɛ tɔw kan bana ala ka tilebantiya a keleya bɛ olu de yɔrɔ ka tɛmɛ maa tɔw kan mɛlɛkɛw ta fɔra ma bɛna mɛlɛkɛw bɛna jɔ alikiyama kɛnɛ kan k'u ɲininka ko ninnu b'aw de bato wa kuranɛ y'o ɲɛfɔ mɛlɛkɛw k'olu tɛ dɛ k'u ka ninnu bɛ jinɛw de bato k'olu t'a kala hali iblisa alayhi la'natullah iblisa yɛrɛ min n'a ko bɛɛ denbajala siri b'o kun na hali o yɛrɛ b'i cɛ a ko la lahara hali iblisa sɔn k'i jɔ k'a fɔ ɔhɔ ne de k'u kan bato a t'a fɔ lahara kuranɛ y'a ɲɛfɔ iblisa ka discours bɛ kuranɛ kɔnɔ abada a t'a fɔ k'a fɔ ɔhɔ ala ne de k'u ka i to yen kan bato e ko cogo di a tɛ yen misidennin tɛ jara dɔ wɛrɛ ye k'a ba kɔrɔbaya dɔn i bɛ mɛlɛkɛba minnu tɔgɔ mɛn dɛ ala ɲɛsiranɲɛ min b'olu yɔrɔ olu jɔn bɛ u yɛrɛ la ala ka faamaya kɛrɛfɛ cogo min na n'i y'o dɔn b'a dɔn k'a fɔ ko e de t'a ko kalama e de t'a ko kalama n'tɛ e bɛ boli kaba pɛrɛnkan min ne bɛ boli o ɲɛ kira ye kunnafoni min fɔ o kan ani kuranɛ ye min fɔ o kan e ka t'o lajɛ i b'a ala ka se segin ala dɔ tasbihu kɛ kan n'o ye e hawuja fɛn b'i ni ka boli ka bɔ i ka sɔn kɔnɔ na o ye ala ka danfɛn dɔ ka tasbihu kɛ k'a ye ala ye ala ka bɔda kan ye ala bonya ala k'o ji dan dusukun na bana ni i b'i kali ala de la bana kalini min kɛra ala la o de kiiri fɔtɔ filɛ nin ye nka min kɔni ma kɛ ala la o kɔni ye fu de ye f'an k'o faamu kalinkan wɛrɛ minnu n'an b'olu kɛ olu ye fu ye a bɛ se ka kɛ i bɛ jurumu sɔrɔ a la nka foyi t'a nɔfɛ kɔrɔ ye a tɛ se ka don i ni foyi cɛ a tɛ se ka foyi bali e yɛrɛ bɛ kalinkan minnu kɛ masalan an ye misali ta yɛrɛ danga ninnu kan
alors de ba yere dangani minke o kali ni façon masalan dugo ke ko dama minge yere o lutara min ha ka yere danga aptan jango yimi yere danga chere ka atsarosh mana anga o ko ta ka badulula kale ni kelende o ki kale alala mana ni kale alala fana isebela iduskuna ani nena o de nya photo filmi ko ala ba mine uma ni duskun farla ne ka kale ni mina ka dawa kama ki kale alala ko do kelika wali ko do kebaliyaka ko ala ba mine no yide da fa ka kafara bo والله غفور حليم والله على غفور كفر مسد حليم ميو مسد على كفر مسد حليم ميو مسد على ايود فوكو ناكي مؤمن وككتا ما كواكم دي نينا ما فنجلين دو دغولو كوكا نياما ايا به حلكي نياما ايا به دتري على ميو مده وداتو ادم دو ngateli ningon gadon yedron min dugula mo wenige munala tu halaki de karu yenige munala tu tachien ka boyde de kadon ambe de ku nga ala muyumbe ala sabali ala ka muyuna ka sabali ode atu o chama mbitla ka yelema kana kashi ala nofe misru kono o chama mbitla ka ta kashi alkaba krefe ka ala ka sisi ga ala ka ala ka buyasi ga ala mbedi ala ka hinana ka fansre wa huwa arhamur rahimin akramul akramin ala de fonsire kateme fonsire beka ala de be hine kateme hine ba beka wa ko ko na arab ke dilla kana ana sahaba ke yini ga ko ne ko jonde be moga kirit ke lahara di ko kirit ke la joni sahaba ke ko ama ko ala rere ka atimbele ke blaka tiga ayre de ba ko ala ayi kale ko ngalina ala la ko ne kishira tara tangania ana ni hina jona katema bangbaka ala bi hina ina katema bangbaka da to ala yulu wasiyani mi yulu yusikumullahu fi auladikum ma wasiya fo ma mi ga hakilitu ka mo wala ngo koray ko hanede ede akabu ede ora ahine be ede ora katemoka ede ba fo ma gwanza ma yakili to ndela yete ma ta fo demba ire ma yakili tu dela nga ala de bo fo koraydi ma te de kalfa balaw ma koroma dule ma psika debla babla sra adela do chugola nga aka amma wodo ala aka hinana o te fobo nga ala de bo fo jon ifani bay ko wasu yake ku akili tu وهل بنك بافل لدوني على مناك أكيد فوق ما وبالوالدين إحسانا ربنا على دبي هناك جونا كتمه هنا بابك وده تكون يمي بلولا لاهرا يكون غنا على جل كبلي أمو دج ما ينبي على ما ميلا كجوني ولا ساكا هنا ولا ساكا يا فوما دج ما ينبي على ما ميلا أوتي فرصة جمعين بي علامة من دا يلا جوني أوتي هذا ما يبغى فدللي كلا كنا سما يبلي نكوين أبانا ندللي كلا ننا كارسا يبونيا بينورو nganga نكوين بلاتا وي هذا ما ديرنا كجونيا نكلا فوق ما دولا ني دمنا كولا كساكة دولا يبغى décision de takiski imalo manyo fe manana karsa ije fende mbulu de ibunya beyoro ngani nkoyi chena ntafe kida dunia nga okote ala ire na kafa maya fata'ala Allahul malikul haqq ala na kafa maya okote joni ala chi flanga foya mino kabuna be nu tubira ala buka tubi mine mamunu yen nabi mon ndaku kantike mamunu ngo ko ala sabai ala wele kana tubi ma mamunu ye tasma manaka mu'minu jeni akono ala wele kana tubi ma ko mamuru e mu'minu fitne ko o kofe o matubi fasarli kela kaba ko yarani yorayna suratul buruj la
ala yuko ko mamunu mu'minu fitne mu'mini kewri mu'mini muso fitne yid me fitne fitin dede uyu jinde ka tasma mana mama kwat segi ka woli man yama abeje ga ala keto ko luka kuma fo ay tubi ko thumma lam yatubu ko fe uma tubi o koraydi nu kuntu bil alaikum buka tubi mine man taba taba Allahu alayhi fana jombe mu were yini embe ya fo ala tay ni segiri ko ala bison emmi ala ko kalontiya ka kafriya ka kuma jugu befo ni segira ala bison ga ere de kiti segi fitara sa o jugoina o e ko munga kessa ha ye ko beke idela ya do kalala amu ye ye jago kunda ma amu ye ya do mechela o manye e war bugune danka dama yere nafanaye ni du joka blako na yo fere ay febeke o siansa no o de dundala balla mayira saw mumu fe ma ble bed mba kala ma e minge ha ya to ni kafiru ni yu ye bolola alqiyama kenaka ti chife ala kana yula ma kuna ngo ni yu ye bolola ti chife de fora ko ni here sura lahara o kerani ala kafsa mandi ay ala bitanu laka ala fuka wala mando ko ngani bonayi suro yeda jala kide wama kana Allah liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun be de bayraka inma baghiyukum ala anfusikum da to be de biraka ko tikma keram mi va do yana ku ga kana gele ku ba ke mola e ba ki yera la ko ete joinere hakeni en fin vle ikira fa may chugo isira isengula yara chugo adama din shi hakeni ti sekip se ga torosi ala ira zatu ala foko ala dimina jonkoro akla go dimi jumen ko abako me ebi fatu sukashi kirzi karjaki bi ni ka mine akla ko ala ka dimi jonkoro ko oni jon dimina de klion fon fe be dambe joni ala che we muamala di ni dimina ma koro ba muamala chugumina Allah ta'ala be funna jomunun qorabu bara nyonyati nete utoro tsiga si alama jon tsiga toro si alama komi tsiga fenvana nya alai ko yenim fladi inna itsika nafasi alama unafati bolo idaraja masoma tisoma awa iya dara chugo ikafara chugo itsika toro si alama wala to ala ko akadda mateme na akaddan zako anaka yada obe awire dika abalaka yada ayire dika angara mo te lahara ko kabijena wajulu be kenaka ko min misri kono wajulu te kelin ko Allahu akbar ni sira choroba kulu bali fei atwa ko choroba ba ko choroba ni sira kulu bali fei aga ro manjaya na de be se ni mora ay ba do ko ala tay chin e ba don ko wajuli chin ibad don ko ala mingo ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara e da don ko chena wajuli kala be ya here la ni de Allahu akbar na fulutigi de kembe kayfa min fay milliardaire min fay million ke me chamantigi min fay fama bay lu diwnde babulu eu be kumina eu don o ma ko to wajuli kala utala o de usi aroni imana fe haram yele nunu fo kwati daga ni ko sa ku ga dlo bali jamana kono ni ko ga juin bali jamana kono ni ko ga droku bali jamana kono 100% ka kele sebela ero droku kele ni dlo kele ni juin kele wa ke guya ke utige ya kele formalité do
Neta akela cogo ɲuman be ani ka yala jiri furabulu no ni ye jiri ju yɛrɛ bɔ jiri min ni t'a fɛ ka a jiri ka den i t'a fɛ ka furabulu y'i ɲɛna yani ka yala kalo damadɔ ko furabulu tɔmɔ i tɛ jiri ju bɔn ora ni sigilen tɛ la wa denmisɛnninw tiɲɛna dɔ donna ta bɔra ta ɔ a tiɲɛ don o ye kuma dɔ ye nka a tɛmɛ sira ninnu an k'o fana lajɛ kɛ n y'a ye nege koyi n tɛ ɲɛ sukaro kɔ min delila ka nɛnɛ don dɛ hali u bɛ taa mara ye n'u bɛ taa mara ye n'u bɛ jɛ a la de u bila kun ye jumɛn ye ale b'u furakɛ mais furakɛli min fana don ani ka dɔrɔku bɛ sɔrɔ ni sira o sira ye a to si kɔni tɛ n'i donna ale fɛ yen ka ban ne tɛ hali kaso bonba la dɔrɔku bɛ taa ye juin minɛnw bɛ juin min hali kaso bonba kɔnɔ awa waritigi den de bɛ minɛ ka bɔ a fa ka villa kɔnɔ ka bɔ a yɛrɛ halala katikati kɔnɔ ka taa di cɛkɔrɔba ma ye u gurupu bɛ ɲɔgɔn kan a bolo ye k'a k'u furakɛ mun kama u ka juin bila u ka dulɔ bila ka se ka bɛ sira minnu kan ni diɲɛ yɛrɛ a ye diɲɛ yɛrɛ tiɲɛ u bolo fɔlɔ an ma se lahara fɔlɔ nka diɲɛ tiɲɛna kaban bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko ba bɛ bɔ kolo dɔ kan ko wulu tɛ bɔ a kan ne tɛ diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni i ye ko dɔn k'a sɔrɔ fɛn b'i fa kunna ka ban ne hakili la baara banna o diɲɛ ko kɔni na n ma lahara fɔ dɛ mɛ diɲɛ ko kɔni na baara nɔgɔyara o e ta ye jumɛn ye sa ka nafolo in k'a baara sa ka kɛ den barikama ye ka nafolo in baara k'a tɔbɔtɔ ka i yɛrɛ nafa n'a ye k'i fa ladon n'a ye o tɛ wa ɔ tuma min na n'u bɛ wajuli lagosi an bolo ni kumana u b'a fɔ ko layiki ko diɲɛ ye layiki de ye ko Mali ye layiki de ye ko bɛɛ f'i k'i ka plaisir de kɛ ko denmisɛnya ye denmisɛnya de ye denmisɛnya fɔra nka wuluya ma fɔ dɛ e ta in tɛ denmisɛnya i ta ye wuluya de ye kalim a y'a to a ka fɔ tan parce que denmisɛnninya ma se nin na o e ye denmisɛnya de b'a to f'e ka to yen i ka kɛ jouemina ye i ka to i ka dɔrɔgutala ye fɛn minnu a ma ɲɛ a mugu bɔbaaw yɛrɛ ye jango a samaba dɔrɔgu delila ka nafa ɲɛ yɔrɔ jumɛn ye juin ye nafa ɲɛ yɔrɔ jumɛn ye jɛnɛ barika don maa jumɛn na dɔn ye dugu jumɛn jɔ n bɛ taa si mun fɛ a ye du jumɛn dilan e bɛ se ka mun jate anw ye i ka kamalenya la ni nin ko nɔgɔlen ni ninnu tɛ ni nin ko nagasilen ni ninnu tɛ ko fagonenu ko barikabanenu ko jasilenenu ko alakira ko ala bɛ ko kɔrɔtalenw de fɛ ko nagasilen ko ala b'olu kɔn e bɛ kɛ i b'i yɛrɛ kɔrɔta ni ko mun ye a si tɛ ko nafama ye i bɛ kɛ ka yɛlɛ minnu na barika b'u la ka tɛmɛ i kan parce que ni adamaden fakuna ka se yɔrɔ la hali nafolo filɛ i yɛrɛ nafa na i tɛ se k'o kɛ o ni fa de ka surun e ta in tɛ alakota dama i t'a a yɛlɛmana ka kɛ fa ye nafolo filɛ i yɛrɛ nafa na i tɛ se k'a kɛ o bana de bɛ fatɔw la a tɛ se k'a yɛrɛ nafa ni fɛn nafama ye bilen hakili tiɲɛni kama e fana diɲɛdenya kama hali i tɛ se k'i yɛrɛ nafa mɔgɔw bɛ waso ni nin ko ninnu de u bɛ wajulikɛlaw sabote nin de ye u bɛ diinɛ lagosi nin de ye bali u bɛ ban silamɛya yɛrɛ la nin de kama ni k'i bɛ fɛn ninnu kɛlɛ u t'i fɛ hali du kɔnɔ maa ma k'i b'a a kɛbaaw kɛlɛ ka bɔ a la u bɛ e de kɛ u jugu fɔlɔ ye nka don dɔ a bɛ hali a tɛmɛ a b'i ka tiɲɛ segin i ma nganakɔrɔ laban ye natigɛ wɔɔrɔ ye koyi u bɛ kuma dɔ fɔ yan walahi n galina ala la a aksu de ye tiɲɛ ye o kɔrɔ ye a contraire de ye tiɲɛ ye a kɔkale de ye tiɲɛ ye o ye kuma jumɛn ye ko ni mi tile kɛ k'i bɛ nimisa denmisɛnya kɔni na ko ni mi ja ni mi tile kɛ i bɛ nimisa walahi tiɲɛ tɛ tilekɛla bɛɛ de nimisara ŋanakɔrɔ bɛɛ a bɛɛ nimisara hali n'i ma nimisa dɔwɛrɛ la i si min perdira i bɛna nimisa o kan hali n'i tubira
ne ma deli ka fe ya ngo cokoroba si san bi oro nyini gara kebe sanjo la ko san dan duru mo hakila ko hakilite ka yele ko kuma fo akale ma kuma kwale ba yere kalama très bien ko nga binan duru imbe ka ale abechi kwale ka sebesra mne ko yo san dan duru i chiffon fin mboroto ko blat longe sra fe e o tiena i shoshu ke maki kono o ma jete i chiffé i shoshu ke fallait joena kayala o ma jete i chiffé e se ba ko mengo kono baraji men se bene kuna wala jon bi so ka war ka ta ka soro wari ma foi sima jon bo fe jon ba fe hali wafla ka bui kuna ka ta wafla ma ama resultat foiti hal ni nafolo bi tachien ni ka chauffeur ke china na wardi mani wafla aje ba sike wafla ingaradi o koreidi wafla ingana ta ka soro amana fado siba enga femi mba toni milliard nunu yere be keta e no eshie re balaka boroto ka fli dongodo ate foi do ikuna foi 24 heures chute te menama te mambeshila don num bede comme ni papier dirima examen sal kono awa fle fli bolo ni sira ka mise ba kono yana mine kumachi awa nu nana soro ita jema bi bolo ima fense ba ka o banede o don ambe wati kura munu ye ubetide nana ni sira ka fenga kono mimbi nafa lahara oyoyi ni ma fenga kono abtati on yere fenga kono mimbe kungo de sima demo fiye ko nana fo Khalid ibn al-Walid dobol la kara fa ko karsaid majugu do fima ko kare neni jugu bado fima nano fa Khalid wolu ko ataka gafe ni minga daya ka faula kwa ka gafe atay na min kada ka rampliola na kada ka mo korofo ke ka fa na kada awa yere tabibulu na kadi juin ke ka fa na kadi loke ka fa na kadi muso yele ke uto ke ka fa ngai bina dablaw ni ma dabla jale ba dabla ko yala aw be ba don ya dama de problem soro doro mata fe wa ala min hinani naka heraki wa ta'uddu ni'mat Allah la tuhsuha jontika ala ka nema jadi wa ala be heraki kuma mina ibe ba ala la ka soro ni toro yi soro ma mo du so ila mo be boli i here ma no fe afle ni juin yi hakli tien ite ali iterkaw de folo bi gien ini munu mita juin million ve nulu hakli ma tien folo mo folo de ulu ta de ma tien folo yete ube ba tien ni sraka nu ma segi ko ga ulu munu ta ma tien folo nu ya ke ta ma to gi panyere ma doro ubu nyon kori ulu de folo bi gien ka bo no fe ubu sraka si so mo ma ko che ma ngene de est ce que a jete mi de olu de ba kulu wali boloyi wallahi ayra dillaka tu laje ibi kamal ngoro jole a balu chugo kay ire ba do ko ni setki dinya tamashien be ta fambala nga abi dem senin ko do bali sanzeki sangono ndo abu kuma odefo muya suma ala kota ya ala kota mayde ala ifon haramu ya amma anga hereta shila abeba damne jere la ko bi i halaki jena ki ke abi sahaba munun laje ebe Umar min to ma a choro bala made be tlo koro Umar duna islam yala tebe sam wan wolofla nga sam wan wolofla tete moka mo wan wolofla mo wan woro atebe sawa kon ni manyina sam wan wolofla Umar bitu bidu mais ni Umar to me yakle a korola ka to islam yala lage ita a korole ma do ala Sayyidina Ali sanzegi mi fola kono no fala al do bo woro fala Mus'ab ibn Umayr wadi kira ka ci dem folo folo ka ta Madina alaki sallallahu alaihi wasallam arafa tura ka surabe ka kele jojo min siri abe mamula te samu gombo dem se ay wati kurni miyo no o mi fanga bela o kumadi ibisiga koke o kumadi emano mabeke tlongela tansao ma imulukule de bisoro kana misirila ma info amandu ye misiri ko kebe ni min koma chien o tina misirila ni ko chien na kito misirila alhamdulillah ma do be ulu ko chien na kito misiri de kono
gaya ma nam sila fi kochena ka ba alla la inyuma europe temena ima son alla la fa sele fana ka sabalsa ali fini di mama ka soro to kon bala be fini di mama na soro to ni bala ani kuraya ka suru me fa mana tolip mama ni magara la dro ere na siga foi nyene bo ala kulabli dem seni ya insha Allah ko makadi de ni kibi dugaw de yake ibabba muni fanga bila ka taka korota o fanga bila na ichi na mo be 30 minutes la ka ke 15 minutes o fanga bila ni mo ko abi joma ka la kam bogo la o fanga bila ngane era be bogo ala mo nyana ba mode be wele bi songa ni vi bama ma façon be roga nga ko nun la jagoy dokera de parce que am yon ngi di dem sen ko mi ya bien dem sen de ko nyuma roy de o de akek may de o fanga bila o kuma de kuma ni kibi ko ke psika ke isebela o kuma de o wati la ko do koy soni ndore bi dagala ya dabla do soni dem sen ko ya bi dabla dala teme wati jamba utew parce que adama de be tab doke ye dem sen sanga ima se kud ma balku ya ima se kud la roma ka bo balku ya la saka suraka ta si dem sen kunje roma santa dama do ko ni mu ko de do ko bana to me sa be ma ko ba ya de kono sa ana anga sabali mate dusuki yere chende mabe dusuki yere dlani anga jamane be chugo mina be mama ni mi chugo no qur'ane mi info ko mo do de be unyina na ala ko ala unyina yere ko amaya adama de mina adama de nyina na yere ko an la kata do ko kata ka sobola jagwa ta ziyara ka sobola ngon te ka sobola ziyara ngon on to nyedo ko ngata ko wajuli ko ni famu ganda akara segu ambe ka do waju do taka jumu do bla ne ka kono tuluto bo ambe waju la do bega pre do kuna kwa kana sigareti mina ko atu gwada do ni ka gelen ko yema Qur'an e fo ko kafiri do ni ka gele hali faray parce que ko fara do be lu bi ci jinye be bo la do bi ci ko fulo ko do re be boka be ala nyesna fi parce que ave do re nyena lu be kafiriya ko mun ke ode se ode chey wallahi kafiriya te chey ala idunun to wele ko chew Qur'an ko no misri sellawte afta Qur'an fle Qur'an ba fo mamunu ma ko chew akla ko komi chey akla ko chey do dorokta de chey dorokta de be ka chey de boyere la ni dorokege ya be chere hakli mam be sika hakli travail ka sebe ko ke andolu de mano la bia olu de baraka no la be fait inventer la jumenye ko dorokta la badu ko juemina bado de avion ko fikrata ma sika siki ka hakli re jagabo ana hakli te nyove o be dani mi to buto so ala ka balondana ka ke dorokta la wa de ngiya hali balonta o mi tlonge to buto so balondana ka ke dorokta la atte so balondana ka ke jene akele parce que ite to konnuna ka ke mayena mayo o konnu be adama de fanga ba ka barka ba ka fago ka fasa eta mo la dorokta la re na mena ka ni yayi dan dem seni fitini anyo na bibi wa fo nyeji man jomtay bo abu yere nyana ko nyeji hine laka bodaka laka kimanda akala ko wati dafara muna alaka nkishika ndanga alaka mbona be koroshi
ko yimbe ga tasram fe ya rabbi alaka boda kan na fora na fulu ndayate fuga ke na fulu fili bulunga itika nafanai ta eka nga mami mbulu bo o kan na fulu de bega tabi katake ke furake bana jumei bana te ala lajrabi bana wara te fo ire ka bana sani parce que hey tieni ko nte dambe kata ala made bo ala ya lajrabi ka ke doroku ka non atti fote fode o te bunya e ka nyeshi ala made sherat so afoli made ka fo ala lajrabi ni doroku tay ala e karsa lajrabi ni lomi ni man nya foli ko ba ke majhulu ba fo ko ala lajrabi ranai atti fo ko ala lajrabi nai oh kwanye ye o kwanye wallahi o nye ni siraka chon ayra ma ayra nye ni su ngoni su goro wele ba nye ni mi ayra ka nye fe nye ni unda ti bolo da juin ka kuma na magaro ko te ba yete e fenda wambi mi mato be bi ta mi mato nyena eta dugoli ni fion men la tonu ke ka cassette ke de men asira ni bela eto teknite jismate iye nigela min la yere la ko etse ko bla so rawan ba yala kan de o tulubta de bas nam so kate walma fanjini do walma uni do be kelela sige ko ya ko da nyeni ka kedloka ko ale de nyeni ko ga droga ne dilaka kuma info ngon me min fo be danga dinya yire danga dinya fuite mimbo yodo parce que hal islam ya hal afora ni masiga herese mugoma nga itoro somne kabuma ma imasiga herese ibangba flama nga kana ke doniye udala o danga dinya barka kabude e bangba imasiga heresama abi balo abi ferobo fi sam wani ko isam bisabani ko halsa ale de be te songo dima ale de be dumi songo bo ale de be febe wo katla kan ka jemi furakel wari ka abla yala la dugo inna almamuni fe vraiment ita inda matemena ko trop c'est trop ita da matemena I barka bana ko ju ita chena e to babe ya nisol kadi nde bina ningenye nde mbla sokono nde bina mbla hijila nde bina ngeta bola e babe magar ko la ko e ka siga dlo mini dabla toro e che mi sego don ta ga bo akuna de ibi sogo ke ibi siga dlo mini dabla ko dama ke ka nyejichi ima siga kabi wuro la efle ni isambi sabade fle ni ima siga foi ki bae ima siga foi ki fai nga ka idaga fana bo dala ikon ngana kana kiso mi kula boshi kon be de kambete ka karta data ni ba to ko ba wuro la ne jone ya karta data wa afoli kadi jugu ye jugumna ya kadi jugu dade ni dilangolo temeto na ya karta data halle to otigite don sa bi tama chien fika don na bi yala saki jira bela ko karde ni era dama wasara dama de ka era dila parce que ni nyana bi ke sobu ki iburju be sangorota ni barka bana bi ke sobu ki burju be se la goshi la ka boda kai subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.